Babako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ala mana tarata dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan radio jɛgɛfo ɲɛmaayaso ka wulikajɔ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛlaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabu olu ka magwan an de bɛna an sigi k'an da don la Mali lombo lamalen don Malidenw ka bɛnbaliya Mali ka basigi Mali bɛna jawa Mali ko bɛna kɛ cogo di ala k'o kɛ Bakari Tarawele o kuma baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ so fan dɔ in fɛ Jibi Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne tenkulen don ɲɔgɔn na e ko cogo di k'a fɔ Jibi a ka fiɲɛ bɔ an sen o bi bɛn an k'an labɛn musotigiw ko don n'o tɛ cɛgana taama ko ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don joona joona Sikaso Love d'Afrique fasiriba n'o ye Yakuba Dawu Yakuba a ko min ye jamana sariya sun yɛlɛmali ko ye Bakari Tarawele a baaraw bɛɛ sen na a ko hakililajigila a ko san 2017 Mali jamana sariya sunba jamanakuntigi min tun bɛ n'o ye Manden masa Ibrahim Boubacar Keita a y'a ɲɛɲini Bakari min ye jamana sariya ye ni ka yɛlɛma don a la nka don kama min ye politiki tɔn caman bɛ yen ka taa bila jarajakulu la Bakari wulila k'u jɔ an tɛ a banna an ti jɛn n'a ye bi fan da joli ma fasiriba ko a ko san 2017 Ibrahim Boubacar Keita a y'i disi da jamana sariya sun na Bakari a y'a bila sabu a kalayara tigɛ kɔnɔna la fasiriba ko Ibrahim Boubacar Keita tun ye ŋaniya minnu ta o de ye Mali ka sariya sunba min sigira sen ka bɛɛjɛ fanga nali n'o ye san 1992 n'i y'o sanga bi ma san 29 a ko min ye sariyaden kuranɛkolo tɛ yɛlɛma yɛlɛma o de ka ɲi a la Bakari Tarawele yɛlɛma dɔw bɛ an ka se k'o baaraw boloda fasiriba ko kuma taara ka maa minnu sɛgɛra a don ko maa caman m'a faamu min ye accord de paix d'Alger o tigɛnɔbila min kɛra san 2015 o bɛ fɛn minnu kɔfɔ yaasa o baaraw tɔw ka sɛbɛntiya min ye jamana sariya dɔ ye fo yɛlɛma ka don la ni ka tɛmɛ ni accord baara tɔw ye fasiriba ko Ibrahim Boubacar Keita y'a datulu la k'a da jaba la min kɔni parti politique caman bɛ ka taa bila société civile la Bakari u ko u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ maa tɛ maga Mali sariya sun na ni magara la i b'an jɔlen sɔrɔ i ɲɛ fasiriba ko a ko min kɔni Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛ fɛ k'a ka fanga kologirinya a ko n'i ye Mali ka sariya sun na n'o ye 1992 ye kumakan caman b'a kɔnɔ Bakari n'olu tun waleyara a waleyacogo la ko an kun tɛ se ni mɔgɔ san b'a sɔrɔ jamana yɛlɛmana kosɛbɛ fasiriba ko nka min kɔni sɛbɛnfuraw danbɛ tiruwari kɔnɔ ni ka gɔngɔn wuli a kan ye fasiriba ko n'i ye dɔw lajɛ Bakari ko bɛ tali kɛ mun kan ko yɛlɛma kan ka don o la a ko jamanakuntigi ni k'a tigɛ k'a k'a yɛrɛ kun ka ka fanga kologirinya a ko o man ɲi ka kɛ fiyewu sabu min ye Mali jamanakuntigi ye a ko sariya kɔnɔna la Bakari ale de bɛ cour constitutionnelle ɲɛmaa sugandi a ko bɛ se ka kɛ cogo di ko tɛ fanga dajɛw la fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye assemblée président fasiriba ko min ye jamanakuntigi ale fana bɛ ningama sugandi o la a ko fana ye ka jamanakuntigi dɛmɛ a ka baara kɔnɔ a ko nin si ma ɲi jamana kɔnɔ fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni ye CEDEAO ye Bakari n'a kan ka wulikajɔ kɛ ka hakilina ta nin ko la Bakari k'o t'o kɛ k'o ka baara yɛrɛma ɲini ye o tuma min kɔni ye fanga ye n'a bɛ dajaw la tuma min na k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma a ko kɔrɔmasuru ye mun ye Alassane Dramane Ouattara ale y'a tigɛ ka k'a kun min ye 3e mandat ye kuma ma kɛ o la min ye professeur Alpha Condé o y'a tigɛ ka k'a kun 3e mandat kuma ma b'o la o ma jɛ o la tiɲɛ yɛrɛ la nka Alassane fana bɛ jɔrɔ la dɛ a bɛ sunani ɲɛ kelen kuma dɔ la u cɛsiri kun bɛ CEDEAO in kɔnɔ ye koyi awɔ u b'a dɔn bɛ ka min kɛ président ka gɛrɛn don n'o tɛ jamanadenw ka laɲini sabatiyɔrɔ o tɛ dɛ président ka gɛrɛn don Bakari Tarawele fasiriba ko a ko min ye anw ka jamana ye ni jamanakuntigi kɔrɔ dɛsɛra ka yɛlɛma don ko la Bakari Tarawele ko hakilina kelen de bɔlen n'o ka bi an bɛ don min na ko bi Assise nationale de la refondation a ko siga kɔni tɛ min na Mali ka sariya sunba min ye 1992 ye Bakari Tarawele k'a bakolo caman bɛ yen yɛlɛma bɛna don la ɲinan san kɔnɔna la a ko baara kɔni o daminɛna ka ban a ko min kɔni anw ka jamana ye Bakari maaw sigilen bɛ ka jaabi maa kɔnɔ jaabi lakika jaabi min ye Malidenw ka hakilinaw ye sabu Malidenw de wulila k'u jɔ min kɔni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri k'a yira k'a fɔ a bɛ damatɛmɛ ko minnu na an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini min ye Buwaka bila Buwata bila minnu ko k'a bila t'olu ta la dɛ Buwa y'a fili ka bɔ a bolo kana siga a bila n t'a bila y'a kalama nin ma da tigɛ n'o tɛ i b'a fili k'i yɛrɛ ɲini o ye Buwa minɛ sɛbɛnni kɔrɔ ka yɛlɛ n'a ye Kati i ye Buwa ye cɛ bolo mais cɛkɔrɔba sigilen bɛ f'a b'a kunkolo fere fo ɲɛji bɛ jigin Musa a mɔnɛ kojugu
mais nin sera ka kɛ cogo di a tɛ kɛ cogo di garde corps nin kɛra cogo di wali politicien armée nin kɛra cogo di u k'a bila u kunkolo la n'u sigina n'u y'a kɛ buwata ye ɲɔgɔn kɔ u bɛ fiyɛ ka bɔ kɔsɔ CEDEAO dan ye sanction ye an tɛ kuma fɛ sanction tɛ taa yɔrɔ jan na o Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko min ye malidenw kɔni sigilen bɛ ka jaabi mun b'a kɔnɔ malidenw kɔni y'a yira k'a fɔ an tɔɔrɔla an dimina an kamana ganna o tuma anw yɛrɛ b'an ka kiiri tigɛ an yɛrɛ ye ni CEDEAO cɛbaw dɛsɛra k'an ka kiiri tigɛ Boubacar Traoré siga kɔni tɛ min na anw yɛrɛ bɛ bɔ k'an jɔ o tuma bɔli kɛra min ye o ma dogo maa la Fasiriba ko jama de jɛra k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye Ibrahima Boubacar Keita n'ale kɔni sugandira gundo soni kɔnɔ nka jama y'a gɛn ka bɔ yen kɛnɛkisɛjɛ yɛrɛ kan Fasiriba ko maa bɛ sɔn bilen o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka maa wɛrɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ wa a k'o kɛra misali ye min ye jamanadenw k'u ka hakilinaw dɔn jamanadenw k'u ka taabolo dɔn jamana sariyasun ye fɛn minnu fɔ k'o baara tɔnma dɔɔni Boubacar Traoré k'o kan ka kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ka baara ye a ko min ye Ibrahima Boubacar Keita n'a dɛsɛra ka yɛlɛma don ko la Boubacar Traoré k'a sababu kɛ an ka sariya dɔw kɔrɔla a ko min kɔni Asisi ye wari ko bɛna yɛlɛma don an ka sariyasun bɛɛ lajɛlen na k'a furan k'a jɛ k'a kɛ malidenw sago ye Mali kura hakilina kura taabolo kura yɛlɛmali kura ha Mali kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ L'Europe d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don L'Europe d'Afrique maaw k'u fo Buwa Jabate ko ten ko dugumɛnɛ k'a ta kurusi jalasiri nka a b'a foni ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura Nouvelle Horizon maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa taalen ɲɛfɛ an na Fasiri Tuguna A Traoré n dɔɔnin don a ko min ye kununko ye kunbɛn belebele min ni maliden kelenna bɛɛ lajɛlen kun sigin bɛ k'a kɔnɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye o kɔni ko a kɛnɛ k'a dayɛlɛ la kɛnɛ ɲɛmaya kun t'an bɛ ka sigi maa min kɔrɔ o de ye an ka cɛmancɛrɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka fara maaba caman kan lasigidenso minnu n'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen maakun welelen don min y'an ka cɛmancɛrɛ fanga bulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛl Kokɛla Mayiga ka taa se a ka gouvernement ministres ma nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ɲinɛma kɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw kɔ min ye o conseil islamique ɲɛmaa ye n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Cardinal Jean Zerbo ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye protection ka ɲɛmaa o fana o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wala o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se min ye Serifukɛ ye ka bɔ Ɲɔrɔ a wulila k'i déplacement ka na awɔ a nana ko f'a ko ka k'a ɲɛnɛ wa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ a dagayɔrɔ la ka na faaba kɔnɔ ka n'i sen don nin ɲɔgɔn na kunbɛn belebele la awɔ a ko a bɛ denmisɛnw kɔ han min ye Buye kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa kɔrɔfɔ dayɛlɛtɔla i b'a ye k'a fɔ a kɛra maa min ka mara kɔnɔna na n'o ye sigida sabanan mairie ye o maire o kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min n'o ye madame Jire Mariamu Jalo ye a ko ale kɔni sewalen don nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔn ko kɛnɛ o ka taa sigi ale ka commune kɔnɔna na n'o ye sigida sabanan commune ye k'o kɔni k'o jala ye kosɛbɛ ko wa ko nin assise k'a bɛna kɛ sababu ye fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ maliden kɔnɔ n'o de ye an haminanko ye bɛɛ lajɛlen ka kumada ka di bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta fɔ wa min ye jɛrɛjɛkulu min n'o sigila sen kan n'o bɛ président du panel des hautes personnalités ko fɔ assise in to a la n'o ye Zeni Mulayi ye ale fana ye kuma ta a y'i kanto ko min ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko assise nationale ko nin ma cunko ye ko a daminɛna an ka kin kɔnɔna de la n'o ye an ka quartier ye ka taa se an ka région n'o ye marabolo ye fo ka na a ko a bɛna kuncɛ min na n'o ye phase nationale ye n'o baaraw nun donna kunungo ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan k'i kungilenna kɛ kelen ye ka hakilinaw kɛ kelen ye jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hamina minnu bɛ anw na gɛlɛya bɛ fan minnu fɛ ani jamana yɛrɛ mara an bɛ cogoya minnu na n'o ye mauvaise gouvernance ye ani min ye filameriw ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan Zeni Mulayi ale y'i da don o la a ka kɔrɔfɔ baale kɔ i b'a ye k'a fɔ min y'an ka cɛmancɛrɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale fana ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ maliden kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ fo k'ale nafura dama fanga na ka na bugɔ sisan la foyi ma ta ka ɲɛsin a ma ni wulikajɔ tɛ min ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen maaw hami bɛ fɛn min na o de ye kananko lakoliko min ye dunkafa ye o bɛ se ka sabati cogo min na ani jamana yɛrɛ dunko juguya min ani mara kɛcogo juguya min bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɛɛrɛ bɛ tigɛ kɛnɛ min kan o de ye Assise nationale de la refondation ye ko wa ko maa bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna ye kɛnɛ kɔnɔna na Assimi ko wele bila an bɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka
na a ka k'i ɲɛnɛ hali n'a sɔrɔla a man di ye a kuma dɔw bɛ yen n'a fɔla i da don yɔrɔ bɛ ye a la i ka se ka ɲɛfɔli kɛ ne b'a fɛ aw kɔni y'a fɔ cogo min na nin man ne ye mais ne bɛ fɛ a ka kɛ tan min Asimu ye a y'a jira k'a fɔ jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ko nka ko n'an ko Mali kura an ko refondation nationale ko wa k'u tɛ taa anw yɛrɛ kɛwale yɛlɛmaliw kɔ dɛ anw yɛrɛ taabolo n'an kɛcogo o k'an ka yɛlɛma a kɔni a y'i sinsin o kan ka taa ni ka segin k'o kan wa k'a jira fana k'a fɔ fɛn minnu n'o ye bɛna kɛ bɛnkan ye ani laɲiniw n'o recommandation ye nin tile damadɔ lajɛrɛ senfɛ CICB kɔnɔna na ko a bɛna kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka ninkura fiyɛ faso Mali b'a la min ye jamana seleke naani ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka laɲiniw ye fɛn minnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta bala cogo min na ko bɛɛ lajɛlen welen bɛ waasa min ye hakilinaw ye o ka bɔ ni ka ye kɛnɛ kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Tuguna a Tarawele a ka fasiri don Boubacar Tarawele ne bɛ n bolo don ko kura le triomphe du Mali fasiriba n'o ye Badou S Koba Badou a ko Mali ni Faransi cɛ ɲɔgɔnya Boubacar Tarawele a ma daminɛ bi koyi sabu Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Faransi dɔw di Mali ma fasiriba ko a ko ka hakili lajigi kɛ a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Boubacar Tarawele min kɔni juru ye a juru caninen bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko ni Mali ni Faransi ye terima ye Boubacar Tarawele ko teriya in gɛlɛya bɛ fɛ ka don a la dɛ fasiriba ko a ko min ye août kalo tile 18 san 2000 ye a ko Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga dafirila o dafirilen Boubacar Tarawele min kɔni ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wule min kɔni ye CNSP bari i b'a ye k'a fɔ maa min b'o ɲɛ o de ye colonel Assimi Goïta u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in kɔnɔ Boubacar Tarawele u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye taama ye o kɛra ni CEDEAO cɛ Boubacar Tarawele min ye CEDEAO ɲɛmaaw y'u kantigɛda di Boubacar ne ka charte dɔ tigɛ nɔ bila o de charte kɔni y'a yira k'a fɔ maa min kɔni bolo bɛ fanga la Boubacar Tarawele o tuma k'o tɛ kɛ maa ye maa min ye finitigilaka ye min kɔni ye Assimi Goïta ye Boubacar ale kɛra vice président ye wele taara ka bila cɛ Diamo n'o ye Mbandaw ye Mbandaw ale de ye Musa Tarawele ka garde corps ye fasiriba ko garde corps kɔrɔ fasiriba ko n'i y'a lajɛ Mbandaw Ibrahima Boubacar Keïta ale tilala k'a sugandi ni k'a kɛ ministre de la défense ye o tuma min ye o Mbandaw ye o de welela ni k'o kɛ jamana transition ɲɛmaa ye Ibrahima Boubacar Keïta taalen kɔfɛ fasiriba ko min ye vice président ye a y'i sigi ka jateminɛ kɛ n'a dun y'a k'a fɔ anw ye wulikajɔ kɛ ni ka fanga yɛlɛma e da ma don a la i sen ma don a la an ye taasira minnu d'i ma i ka baara kɛ n'o jamana tɔgɔ la nka mun b'i bila ka yɛlɛma don an ka jamana la mun b'an ka jamana sɛbɛnfuraw yɛlɛma i fɛ mun bɛ dibidibi don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ n b'a fɛ ka tuguma sira de fɔ u kɔnna ma fasiriba ko Boubacar Tarawele n'o ye Badou S Koba ye a ko min kɔni jateminɛ o caman kɛra ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni a bɛna taa numanyan fan fɛ dɔ bɛna fara Mali ka gɛlɛya tɔ kan Assimi ko n'o ye vice président ye ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ sa an b'an ka jamana taraki ka bɔ jugu bolo fasiriba ko min ye Mbandaw cɛjan ani maa min tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de ye min kɔni Mukutari Wane ye Boubacar fasiriba ko 24 mai 2021 u ka fanga dafirila fanga dafirilen min ye vice président ye ale kɔni y'i jɔ ni jamanakuntigiya ye Boubacar Tarawele ni kɔ kun donna M5 RP la fasiriba ko o tuma min kɔni jamanakuntigi ye a y'a yira k'a fɔ M5 RP de ye baara in kɛ olu nana tɔ dafa o tuma M5 RP k'u ka cɛbɔ kɛ o balama don o la bilen koyi sabu u ye maa min don o de kɛra Dr Choguel Kokala Mayiga ale tɔgɔ taara k'a di ale kɛra premier ministre ye o dio mun bɛ sen na o filanin teriya baara mun bɛ sen na colonel Assimi Goïta Dr Choguel Kokala Mayiga k'o jaabi bɛ ka kɛ min ye Maliko la bi k'o dogolen tɛ maa la fasiriba ko Boubacar Tarawele juru kun tayinin bɛɛ juru kun samalen bɛɛ a ko min kɔni ye Emmanuel Macron ale ye Faransi jamanakuntigi a kun y'a yira k'a fɔ Boubacar Tarawele k'a bɛna taama la an ka jamana in kɔnɔ fasiriba ko taama in bɔgɔla dɔnna k'a sababu kɛ min ye an ka jamana marabaaw ye u bɛ fɛ k'u kɔ don min ye Faransi la a ko min kɔni ye Faransi ka nin baara min filɛ nin ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ maa min kɔni ye nin kuma in kɔni kun tigɛ k'a dabɔ o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga Nations Unies ka tribune na a ko o don in kama a ko min ye Faransi ye u y'an bila anw kelenna u ye anw janfa u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ o tuma mun na Faransi bɛna nin kɛ anw na o tuma Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o tuma an fana bɛna an ka hakilina kura ta an yɛrɛ ye n'an dɛmɛbaa ko k'a y'an bila a kelen tɛ maa ye a kelen tɛ jamana ye jamanadenw ka ca diɲɛ ka bon anw fana bɛna layɛ sa ni maa kura min bɛ baara kɛ o de kɛra Irisula ye o de ye Faransi jatigɛ kibaru a bɛ ɲɛ ye o n'Ala sɔnna nda kibaru fasiriba ko n'o ye Badou S Koba ye a ko Mali kɔni ka hakilina ta ka bila Irisiw kan Faransi kɔni panikera Faransi jatigɛra don o don kuma kura bɛ yen Emmanuel Macron Élysée kɔnɔ a bɛ da a tɛ sunɔgɔ mun de bɛ yen wa a tɛ deuxième mandat sɔrɔ
Kanasiga. Afogone ofuye be osabe ko. O kunnafoni b'i bolo. O kuma anw tɛ politicien ka mun filɛ lu ka ko nunu. Min b'a la ko n'ale kɔni kɛra président ye. Farafin fɛn fɛn bɛ k'a bɛ bɔ gɛn. Ala ka n'o fana k'a ye dɛ. O tɛ k'a ye. A ŋaniya ma ɲi. I dabara ni jɛ la. Ko nin kɛra ye. Immigré fɛn fɛn bɛ yan n b'a bɛɛ gɛn. A ŋaniya ma ɲi. A ma ye a n'a fa tɛ ka ɲɔgɔn ka kan fɔ wa. Hali étudiants école faransidenw falen don an ka écoledenw na. M'a f'i ye nin kuma in ma diya n ye sa. Wa n bɛ min f'i ɲɛna an laban an bɛna français bila. Tubabukan an b'o bila pewu ka yɛlɛma anglais kan. Ala k'o kɛ. Walima Russie. Ala k'o Russie kɔni an ni Russie la ka surun kɔni. Bɛɛ k'i dege Russie kan na dɛ. Bamanankan Russie kan. Bɔkari Tarawele parce que b'a ko n'o ye Badu Escobar ye a ko min kɔni ye Faransi ye Bɔkari k'u ye dibidimi mun kɛ k'o de kɔlɔlɔ bɛ jamana in kɔ sabu ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili jigin a la min ye dankɔrɔba ye n'o de ye Muammar Kadhafi colonel Muammar Kadhafi Libi masakɛ Bɔkari Tarawele autant ye janfa jugu kɛ k'o fa maa min tun bɛ Faransi jamanakuntigiya la o de ye Nicolas Sarkozy Nicolas Sarkozy a n'a ka ministre des affaires étrangères n'o ye Alain Juppé ye a kanubaaw k'a ma ko JPEP JPEP parce que b'a ko Bɔkari min ye Nicolas Sarkozy ale ni Alain Juppé u ye janfanjugu mun kɛ Bɔkari ni ka min ye Muammar Kadhafi fa maa minnu tun bɛ Muammar Kadhafi nakɔrɔ ye Bɔkari ni k'olu wele ka na jamana in kɔnɔ ko Mali ka kɛlɛ mun filɛ nin ye ko dɔwɛrɛ tɛ juguya kɛlɛ don janfan kɛlɛ don min ye Mali ye ka mangoya o kɛlɛ don Bɔkari Tarawele min ye san 2012 ye o kuma k'u nana an ka jamana in kɔnɔ min na Faransi ye pankuru mun ta ka na n'u ka pankuru bolila nin tora n'o ye Daniel Boitier ye a ko ka hakili lajigi kɛ dɛ o bɛna don in kama Malidenw y'u wele hakilina mun na Bɔkari k'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye Bamanciya wale mun tun bɛ kɔna k'a kunda Bamako kan o tuma ko Faransi nana ka n'o dansira la nka ko hakilina wɛrɛ tun bɛ Faransi la dɛ sabu ko n'i y'a mɛn nin ye jamana in sɔrɔ Ala ni Faransi sababu maa minnu bɔra Libi ka don Mali kɔnɔ o don ka i ka bugu jɔ ka taa bila la ka tila ka na ni pompier ji ye tuguni i bɛna o bɔn tasuma kan ko a ye tasuma fa nka jɔn ye tasuma bila la y'ale bɛ na ni ji in ye tasuma in bɛna dadigi min kɛ bugu in na a bɛ sɔn ka kɛ ko ye dɛ Bɔkari Tarawele parce que b'a ko hali bi a ko min ye Emmanuel Macron Bɔkari ale kɔni sen dalen bɛ Nicolas Sarkozy sendayɔrɔ la a ko ka hakili lajigi dɔ kɛ a ko nin y'a san 123 ye a ko le wura de Kenedugu n'o ye Babemba Tarawele ye ale y'i kanto tubabu bilen ma attention tubabu bilen ma Kenedugu kɔnɔ n'o ye Sikaso ye capitaine Morosson tubabu bilen Faransi tubabu bilen capitaine Morosson a tɔgɔ yɛrɛ man di a ko capitaine Morosson ma a ko kuma tɛ e ni ne cɛ kuma bɛ ne ni cɛbakɔrɔ de cɛ a bɛ kɛ ten de e ye min ye e b'o dɔn ne ye min ye ne bɛ e dɔn o kuma taa kɛ cɛ ye fɔlɔ i ka ni sigikɔrɔ ka kuma voilà kuma in kun bɛ min kan dɛ k'o ma sigi nɛgɛkɔrɔ o don in kama k'o ye bilakoro ye ko kuma t'ale n'o cɛ Allahu akubaru cogo kumaw de filɛ nin maa min ye nin fɔ o de ye Babemba Tarawele le wura di Kenedugu nin y'a san 123 ye Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko min y'o sɛbɛnfuraw ye Emmanuel Macron de y'o ta k'o kalanko ye o de y'a ka nali bali an ka jamana in kɔnɔ min kɛra capitaine Morosson na dɛ k'o tɛ cɛbakɔrɔ ye k'o ye min ye k'o b'o dɔn dɛ Maliden kun sigi in bɛ ka labɛn min kɛ k'a kɔnɔ n'a sen kun tunun a kun bɛ nimisa la Macron histoire a y'an tɛ maa ɲɛda lajɛla tugun ko ye banna Macron tilalen histoire kalanni la a ko n yafara Mali kɔ min kɛra n ka capitaine Morosson na o kelen ka na n sɔrɔ a ye nkalon da Covid la k'a kan k'o conseil présider ni maa min dɛsɛra jɛgɛmɔn na i b'a fɔ ko jɛgɛ tɛ ji la bilen i b'a fɔ ko jɛgɛ tɛ ba kɔnɔ bilen Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye Mali ye sa a bɛ janfa mun bolo Bɔkari ko Ala ye Mali kunnaja Mali kɔni a bɛ bɔ ni janfa in na sabu janfa in tacogo yera a nacogo yera maa minnu y'a kɛ o dɔnna Bɔkari Tarawele ko Ala ye Malidenw dɛmɛ an bɛ taa sira kura min kan dɛ Bɔkari ko ni Ala ni kira sɔnna ma Mali tɛ to ni janfa in na Mali kura min kofɔra Malidenw fɛ Bɔkari ko o de sira taamanen filɛ ni Malidenw bolo Ala barika la siga t'o la Emmanuel Macron Bɔkari k'a ni jatigɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ wa a tɛ mandat filanan sɔrɔ i ko ten dɛ Ala ko kɛ Ala ko kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Triomphe du Mali kɔnɔ Sadou Badou ale ka sɛbɛnni don koba an b'a fo an bɛ taa Jibi fa fɛ Ils sont 80 millions qui ont fui les guerres, les persécutions en laissant tout derrière eux. C'est le cas de la petite Zénabou. À 6 ans, elle a fui les atrocités de la guerre au Mali. Ses enfants, ses femmes, ses hommes déplacés de force ont tout perdu, sauf l'espoir d'un avenir meilleur. Le HCR, l'Agence des Nations Unies pour les réfugiés, agit depuis 70 ans pour leur apporter une aide vitale. Le HCR a besoin de vous pour les protéger. Faites un don sur unhcr.fr. Merci à vous.
jamana in mara caman jɔrɔ fanga na ko yalima k'u t'a la ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ Faransi jamanakuntigi dagayɔrɔ maaw ɲɛna wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko a bɛ waati jan bɔ hali a ma mɛn kosɛbɛ n'i ye ko in lajɛ min ye Faransi n'a nɔfɛmaw ye u ye kangarimada ka taa ka ɲɛsin anw ka jamana ma k'a jira k'a fɔ k'anw ka gouvernement de transition k'o kɛn bɛ o ni société privée de sécurité dɔ n'o ye Rusiw ka société ye n'a bɛ wele ko société Wagner o kɔni to a kɔni kɛn bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ Faransi ka den kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye a faamaw ye n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye o kɔrɔkɔ bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ ko anw ni Wagner n'o y'an ka gouvernement ni Wagner k'o b'a fɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ walima ko tɛgɛnɔ bila an bɛ sɛbɛn dɔ la kɔrɔfɔ in ŋunuŋunu kan kɔni bɔ an bɛ ka bɛn a bɛ waati jan bɔ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Faransi n'a nɔfɛ jamana wɛrɛw ni o bɛ alliés ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ Wagner ka yeli anw ka dugukolo sanfɛla la ko jɔn la k'olu fɛ la ko tɛ k'a man d'u ye bi a man di u ye sini o kɔrɔfɔ bɔ ka bin a ma bila ka suma min ye anw ka jamana camajɔrɔ fanga ɲɛmaw ye olu kɔni ye sɛbɛn kɛ n'o ye laseli ye communiqué k'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min b'a la ka bɔ Faransi n'a nɔfɛmaw da kɔnɔ k'a fɔ ko Wagner kɔni de ko tɛgɛnɔ bilala sɛbɛnfura dɔ la o ni anw ka gouvernement ni société Wagner ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔrɔfɔ in ko kalon tɛmɛ d'a kan ko jugu galon d'an bɛ an na min ye anw ka jamana ye o to a bɛ se ka nɔgɔ diɲɛ ɲɛfɛ cogo min na ko nka ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ Bokar Jara ka fɔ la ko hakilinajigi min ye anw ka camajɔrɔ fangabulon ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala M Mayiga a ka taali min n'a y'o kɛ diɲɛsigilan ni tɔnba Jabala la kɔrɔfɔ min n'o dila a ma ye a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ ni ka sarada ka ɲɛsin Faransi ka dibidibi kow ma a n'a ka janfaciya walew o kɔrɔfɔ in kɔni kɛla sabu ye ni ka tunkuru don anw ka jamana faso Maliba ani Faransi jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Choguel k'a donni kama ko gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ anw ka faso Maliba kɔrɔnfɛla la ani ha ka jɛ jamana yɛrɛ seleke naani kɔnɔna na lakanabaliya siratigɛ kɔnɔna na ko min ye Emmanuel Macron n'a ka gouvernement ye olu ka laɲini don wa min ye o ka kɔ ale ɲɛ maa min n'o tun bɛ yen yana Emmanuel Macron ka na olu bɛɛ lajɛlen de ye a tujugu tigɛ min y'a jijugu ye ni k'o sigi maliden kelenna bɛɛ lajɛlen da la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Nicolas Sarkozy ye kɔrɔfɔ in bɛ maana ka yɛlɛ halisa ale dɔfɛ k'a jira k'a fɔ Libi o taara bagali min kɛ Muammar Kadhafi ma ni k'o ninkɛnɛ karaba min ye an ka maliden minnu bɛ n'olu kun yɛlɛma bɛ ka kɛ Libi ka denw ye ni sɛbɛnfura yɛrɛ dila u ma kɛlɛ cɛlen Kadhafi bolo i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ni marafaw ni maramafɛnjugu tɔw u y'o bɛɛ lajɛlen de salo ka don anw ka jamana kɔrɔfɛ bolo kɔnɔna na o tɛna kɛ sabu ye min ye bamancɛ wele ni ka se ka o boloda a ko yɛrɛ maa minnu n'olu kɛn bɛ k'u kɔkɔrɔma don n'o ye Faransi n'a dɛmɛbaaw ye e k'o ma tila ka kamana gan wa min ye kɔrɔfɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye lakanabaliya o ɲɔ de ɲɛna anw ka jamana camancɛla la ka taa kɔrɔfɛ bolo fɛ n'a kɔnikun daminɛ bɛ kɔrɔfɛla la a jiginna ka na camancɛla la n'o ye Mopti yanfan ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Choguel ka nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin ni Emmanuel Macron a kɛlen kɔ ka nin kɔrɔfɔ mɛn a fununa a y'a jira k'a fɔ ale ka cɛden minnu n'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan n'olu n'an bɛ kanako kama n'o hakɛ bɛ taa maa 2,200 la ko a fɔ 5,000 bɔɲɔngo ko o bɛ tila 2 ye k'a kɛ 2,200 ye walima 3,000 n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ k'o kɔrɔfɔ hakilinaw kan ka lataama yanni san 2023 cɛ yanni san 2023 nata cɛ ko nin kɔrɔfɔ kan ka waleya wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Assimi Goïta nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin a ma kala don i ɲina ka bɛn ni a ye nka Wagner ko kuma bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ k'olu ye nali min kɛ olu ye wulikajɔ min kɛ anw ka jamana kɔnɔna na k'o tɛna bɛn ji la ten ko wa k'olu tun ye taali farini ka o da ka taa sɔrɔ o ni jamana ɲɛmaaw ma kuma ko wa ko taali k'o bɔra a ma nin bɛɛ lajɛlen na min ye colonel Assimi Goïta ye a ma kala don i ɲina ka bɛn n'a ye min ye Emmanuel Macron ye a binna tugun ka kɔrɔfɔ min bɔ k'o da o de ye ko anw ka camancɛla fanga furancɛ min t'an bɛ ka kalifaw la i bɛ k'a ka fanga cɛ waati dafiri waati k'o de tun ye kalo 18 ye ko wa k'o kan ka kuncɛ février kalo nata tile 27 san 2022 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Assimi ko Emmanuel Macron a tora e k'i da makun tɛ sa min ye anw ka jamana ye a ko ɲɛ bɛ anw yɛrɛ bolo ci a ka d'anw ye cogo min na a bɛ kɛ ten de maa tɛ n'i ka jagoya fanga k'i bɛ n'o wuli anw da la walima k'i ka dɛmɛ ni e b'o ta la k'o ɲɛsin anw ma k'o bɛ kɛ sabu ye e bɛna kɛ dugutigi anw ka dugu kɔnɔna na k'o tɛ bɛn tugun min ye colonel Assimi Goïta ye ani Dr Choguel Kokala Mayiga nin bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'u fanga di ɲɔgɔn ma ani maa minnu bɛ yen ni jamana hami bɛ u la bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni ale ni u ka to kɛnɛ in kɔnɔna na min ye Assise nationale de la refondation ye n'o kɔni bɔra ni hakilina ni laɲini minnu n'o ye recommandation ye jamana a na nikɔrɔta ani sirakura ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma nin kun ye kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min n'an y'a sama ka bɔ la référence du Mali kɔnɔna na Bokar Jara a ka wuli ka jɔ Bokar Jara an b'a fɔ Bokari hali bi ne bɛ n tigɛ don min ye la référence ye fasiriba Bokari n'o ye ayiwa fasiriba n'o ye Mamadu Jabate Bokari
a ko ni sanyɛlɛma seliw sera Mohamadu Tarawele min ye sɛbɛkɛlaw olu b'u ka sɛbɛ sira kan Mohamadu tiɲɛnikɛlaw fana b'u ka tiɲɛni sira kan a ko nin ye laada ye laada k'a lakilenna fasiriba ko min ye juwakun laban n'o bɛ tali kɛ décembre kalo kuncɛyɔrɔ la Mohamadu ale bɛ wulikajɔw de kofɔ sabu seli belebele fila bɛ a ko nana n'o ye Noël seli ale ni 31 décembre fasiriba ko Mohamadu seli tɛ taa wari bɔ kɔ seli tɛ taa wulikajɔ kɔ Mohamadu Tarawele seli labɛnw Mohamadu o bɛ kɛ ni nafolo de ye o nafolo in a bɛ sɔrɔ cogo min na girinkajɔw bɛ boloda Mohamadu min ye sɛbɛkɛlaw b'u ka girinkajɔ la o kuma tiɲɛnikɛla bamancu fana b'u ka girinkajɔ la maa minnu bɛ sira da maaw ɲɛ k'u bolofɛn taraki ka bolimafɛn taraki o de dagosi ka bon fasiriba ko a ko min ye minisiriso min sigilen bɛ jamanadenw ni lakana kama Mohamadu ale kɔni bɛ labɛn belebele sabati labɛn k'a y'a daminɛ kabini juma tɛmɛnen n'o bɛnna Noël su ma fasiriba ko min ye colonel major Dawuda Ali Mohamedine Mohamadu k'a ye laada la tile min kɔni wulikajɔ belebele a y'o de boloda n'o bɛ t'i jɔ fo maa 500 bɔɲɔgɔnkora polisiw gendarmew ale ni gardiw Mohamadu n'u k'u ɲaami ɲɔgɔn na Mali dogodogo ni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ka cɛdenw bila yen ni ka sɛgɛsɛgɛliw bila yen ka munumunu salo boloda mun de bi yan aw bɛ ka mun de kɛ aw ye mun ye mun de bɛ aw bolo Mohamadu Tarawele ko foyi tɛ sisan n'o baaraw tɛ fasiriba ko o bɛ kɛ sababu ye min ye tiɲɛnikɛlaw ye k'olu dɔn o bɛ kɛ sababu ye ni ka bolo ta ka da tiɲɛnikɛlaw kan o tuma min ye minisiri n'o ye colonel major Dawuda Ali ye a y'a yira k'a fɔ k'i ka kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ u bɛ min fɔ jamanadenw ye nin baara min fila a bɛ kɛ malidenw de ye Mohamadu Tarawele k'olu ka maa 500 o tɛ se ka jamana in furan k'a jɛ bɛɛ lajɛlen k'i sigiyɔrɔ lajɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka taabolo lajɛ Mohamadu n'i ye tiɲɛnikɛla i kɛrɛfɛ i ka so kɔnɔ i ka bulonda la i ka kin kɔnɔ k'i fana ka kɛ kɛlɛkɛcɛ dɔ ye sa i k'a kofɔ o bɛ kɛ sababu ye k'e nin kisi ni ka tila k'i sigiɲɔgɔn nin kisi fasiriba ko a ko min kɔni waati dɔ kuma sera a ko min ye polisiw yɛrɛ fana ka ɲɛmaaba n'o ye contrôleur général de Sulemani Tarawele ale de kɔni ye sira di polisiw ma ni ka tila ka sira di ni jamakulu ma ko a ye taa gasitaw la a ye taa aw kana o kɔfilɛ aw bilala min na ka sariya bato ni ka jamanadenw lakana k'a daminɛ kalo tile 24 fo ka taa bila janvier kalo tile gale Mohamadu Tarawele n'i taara bali sɔrɔ su ni polisiw la diɲɛ yɔrɔ la a kana bali la dɛ i sigira a kan dɛ i sigi a kan n'a fɔra k'i ka vignette yira yani i b'o fɔ anw kɔni anw tɛ bɔ sufɛ awɔ n'anw tilala baara la dɔrɔn an b'an kun da an ka so kan fitiri b'a sɔrɔ an b'an ka so kuma dɔ la su tɛ k'u la baara la o waatiw man ca n ko baara in fana bɛ ten wa an b'a jateminɛ de ni san bɛ ka kuncɛ anw bɛ kɔn ka don an ka so arajo baara yɛlɛn waati t'i la jigin waati t'i la kuma dɔ la i bɛ don 1 heure kuma dɔ la i bɛ don 2 heures o ye lawulikama ye wa o ye baara di Bokari l'hôtel là cérémonie reportage bɛ kɛ fo 2 heures du matin nin ye création ye o kuma ka ɲi bɛɛ da fo ye dɛ fasiriba ko a ko min kɔni journaliste ko t'a la Bokari maa ɲɛdati lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ ɲininka i ka sɛbɛnfura la e bɔra min i bɛ taa min e ka baara ye mun ye Bokari ko foyi tɛ sisan n'o kumaw tɛ ni siga kɛr'i la i bɛ minɛ ka t'i datugu f'a ko ka ɲɛɲini kunnafoni filɛ an ye min bɔ la référence kɔnɔ a ka bi bɔli don la référence mɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ne ye référence bila ne bɛ Lɛnɛpana ta Lɛnɛpana nin ye o bari nin ye a ka wulikajɔ ye o bari ko i da tula kuma min na dɛ n'o ye polisiw ka ɲɛmaa ye n'o ye Sulemani Tarawele ye a ye kɔrɔfɔ min ni hakilina min ta ka d'a ka cɛdenw ma baara kɔni e ko a ma kɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen sufɛla ye min n'o bɛnna décembre kalo tile 19 ma san 2021 i b'a ye k'a fɔ maa dɔ kɔni tɛgɛ dal'a kan 11e arrondissement maaw fɛ k'a sabu kɛ a ka wulikajɔ n'a ka kalabanjiya ye n'i ye kɔrɔfɔ nin lajɛ min ye 11e arrondissement yɛrɛ commissaire ye n'o ye Mamudu Jabate ye Mamudu Jabate ko sɔɔni wele bila an b'a ma a bɛna 11e arrondissement commissaire a b'o bila koyi k'i kunda Kayika bawo min ye mutation dɔ ye o bɔra ka kɛ kɔsada in na a kan ka taa yɛrɛ ka wulikajɔ sabati ye yanni a ka taa a ye waleya ɲuman laban min kɛ o de an bɛ k'o de maana nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i n'a fɔ n da tula la cogo min na kari tɛmɛlen tile 19 décembre kalo ka bɛn san 2021 kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ kɔni dala kalabanji dɔ
doka mi ngoni dona Kalabankura du do konnana na tumba fe ka waleya cejugo ni ka o waleya ni yo korofo in laje mai akoni ayele ngo Kalabankura du do konnana du den do de yaye ni ga wele bla 11e arrondissement moma unana kana fuga ba fo europaya am nelengo ka se 11e arrondissement jabala la anyini ngana wele bla la moma munu bla la kana anofe ode capitaine Isa Yakuba Kulubali capitaine Isa Yakuba Kulubali unaka cedo berla 11e arrondissement na ulu nale ko kana achekata nai ibaye ka fo FD ko ni anyini ngale ko aya jira ka fo fe munu yela bulu no be marafa do ko fo no fabrication artisanale ona akiseu o koni o soro la fe tukumna ayida do la ordinateur do soro la bulu mi ni ni marque associé ani disque dur externe do marque Toshiba ni ko indaka laje anyini ngale ko aya jira ka fo ko mi ordinateur portable ye oni a disque dur o ya le retaye ga marafa mi no tumbe abolo no ye fusil semi automatique ye o soro la chugo mi na ani akiseu no ye minijoy ayida do ola aya jira fana ka fo ma werebe munu ngoni mbe no kala sabu ye ni ngonu no fere ni ga latige o intermediaire ne wele blalo fana ma wa mi ye ma were ma fla werebe no ye beka ani akaye olu fana wele la bawo ajira la ka fo unno be kola wa mi ye karatu ko ni ngana ko werawi usen ye mbe ni bela jilena mi ye 11e arrondissement beri mi ye capitaine Isa Yakuba Kulubali alena ka jedo ngoni be wuli ga jola obe momona bawo ma wero be to dasela munu ndogoma ulu ko ni be bala kata alishini ubala ka nyini fana 11e arrondissement mauve ma be se ka fo mi ye commissaire divisionnaire Mamadou Jabate aka bara laba mi no ayo na bolo ko ke 11e arrondissement konnana ni ngoni ni be ma jigizigi wa ina fu datu lala to gomna bela jilende kanga ge fini digi na foro kanga ge fini digi ma fo kanga mara ma fo nta koyi wa mi ye kuna funi sanama jele dile fini diguma abe ke sabu ye ku ka bara no ya ubulo bawo ni ye ma jugu do ko fo obe ke sabu ye ni be kisi ma wara munun be na nganga kololo ni gele ase uluma ni bela jile be kisi gani ya dugudun abe ke gele belebele ye mi ye ma ko fole ye ni na fo ndatu lala tuma no FD alem na lengo na shi yera be santa ani segila akoni ay korofo chama mboka bi wa mi ye sigana go chama ye akoni osma be afevana akoni ablambe ka fara mafla warega mi ye sigida edurun afe sigida worona o tribunal no ye kiri blonti la mawe oluka boloka ni ngwe o bariga sebe ay mi nzama ka bo lene bana ko nana ame o barifo no ye flake bari ka sebe ni galo bela jelen fo segana fie bo be ko masuru ku kanja o kuma amita jibi fanfe ni ka ngono nyigin do akaketi jeka pip kaka fere fon la ko do boje wate namo ambe mamu foni akani dongle dumaye go technicien yere te ga dumaga yere kuna nga ye balna ko kana jamma don ga fo bi se fla don ka senna ka te karaga ibe ne ga bi karaga jore ngono ni mi yere ka ni mi bla danga chamaga ila wa ko bi fa gui wa fla don ibi salva ka to don mo done ni mi mata karaga o beta numa wa amenu fla foli taga c'est électronique de la nation Marjana Badoma ange nego bala to beti Bokar Traoré ne be ntiga dongo kura l'observatoire fasriba no ye Amadou Sekou Kanta kum Bokar Traoré ako anga jamana in kono ako esigei bori ala foli mandi ako furusa ako ni ya laje anga jamana in kono Bokar Traoré furusa bambali o mimbe sena ako akunye munye ako ni ya laje ala de ko ka furuke ni sera furuye ikara che ikara muso ye Bokar Traoré furu wajibe lembika fasriba ko ni anga jamana tabolo laje bori furu be ka don ka soro furu yere kunye doninte che be ka furuke furu sigira femunu kam o to don muso be ka do furu la Bokar Traoré nanfolo nofe Bokar jango ngabo sokono sigila ga furu fora femunu kamo Bokar mo kalanke mo nyedon Bokar Traoré o te ko sira yere tama fasriba ko fo rete bi kumala o de atikene la ate fonema ne tamaso bela koy jango afuru koloni anga da kolonci ambe kan yere soro nsengana ndoro la furu daboro min kamo ne rete ga lafia ne tiga toro soro ma here nyena man na folo ye ima fen yira la min men jigisigi chamanta we ngu o de ato afora ku ma shidon fasriba ko botoro ni ko yomso bitadi a chemo bogadi kangara da kaunde bitaka sigare o kuma ni tara ikake misili ninga maukala ikana ke lamu ka mau chechi ni tara
i ka dumuni tobi i ka sigi cɛ kɔrɔ paratatata i cɛ kelen ka fa dudenw ka to kɔngɔ la Boubacar nin bɛɛ lajɛlen bilasiraliw de ye o tuma n'i taara i k'i cɛ dɔ i cɛ ye i ka ba dɔ i ba ye i ka fa dɔ i fa ye Fasiriba ko Boubacar min y'o kangari gɛlɛn minnu bɛ da Boubacar b'a ye k'a fɔ o bɛ don tulo fankelen fɛ ni ka bɔ ni fankelen dɔ in ye cɛ kɔrɔ i burankɛ don i ka dɔgɔmɔgɔ tɛ i burankɛ don i ka mɔgɔ bonyata don min ye nimɔgɔninw ye i ka tulonkɛmɔgɔw don i ka mɔgɔ dɔgɔta tɛ Boubacar ye fanɛni banɛni o ma fɔ furu kɔnɔ dɛ nka min kɔni kɔngɔmuɲu ye o bɛ furu kɔnɔ sabu a fɔra n'i ye muso furu i ka fɛɛrɛ bɔ i ka kɔnɔbara fa Fasiriba ko don bɛɛ man di sɔrɔ bɛ yɔrɔ la ko diɲɛ don o don maa kɛnɛ jamu ye bali ka sa o ye tiɲɛ Boubacar min ye an ka bi furu ye Fasiriba ko n'o kɔni ye Amadu Seku Kanta ye a ko min kɔni balo ye kuma dɔ la o tɛ sɔrɔ musow tɛ muɲu fɛ Boubacar u ko kuma bɛ o kɔnɔbara falenw de ka to Boubacar min kɔni ye courant ye n'o tigɛra groupe électrogène ɲini k'o sigi n kunna n ka Novelas lajɛ o kana épisode kelen kana pan kunna k'a sɔrɔ nafa foyi tɛ s'i ma foyi Fasiriba ko Boubacar n'i y'a lajɛ kun caman bɛ yen o tuma ko furusa bɛ an ka jamana kɔnɔ ko nafa t'a la wa n bɛ ka kuma tigɛ min ye kari tɛmɛlen ye dimanche tɛmɛlen furu min siri la i b'a hakɛ dɔn wa ayi 300 Bamakɔ yan Bamakɔ dɔrɔn awɔ wa n ka kɛlɛ sababu ye wuladafɛla ninnu na mobili taxi o sotarama a tɛ ka sɔrɔ o kɛra dɛ maa caman taamana bɛɛ b'o da sana la o kɛra Bamakɔ kɔnɔ kari tɛmɛlen Boubacar Fasiriba y'a yira k'a fɔ a ko min kɔni sɔgɔmada fɛ monsieur le maire i ni sɔgɔma an ka furu siri o tuma monsieur le juge o fɛ an ka furu sa Fasiriba ko min kɔni ye musow ye Boubacar k'u ka sabali o tuma ko kunu ko tun bɛ fɔ musow ye nka bi ko n'i ye furu mɛnnen si la dɛ k'a bɛ cɛw bolo bi k'a bɛ fɔ cɛw de ye k'a ka sabali wa ne bɛ n ka kuma nɔgɔlen min da Fasiriba ta kan n'i ye maa o maa ye jɔyɔrɔ kunbaw la bi u b'a la ka jamana kunkanko kuma fɔ e k'u ka musokɔrɔba ka taabolo lajɛ so kɔnɔ dɛ a ye sɛgɛ kɛ a ye sɛgɛnna dɛ hali n'a sɔrɔ la den kɛla sanama ye bi o ye sanfɛla sɔrɔ o sanfɛla in ma sɔrɔ tɛ gansan wa Boubacar k'i ka kuma in k'a sɔn ji la n bɛ du dɔ dɔn yan tɔgɔ fɔ ko t'a la Boubacar musokɔrɔba ye finiko sarala kɛ cɛkɔrɔba ye ɲɔ susu ka tila ka mɔgɔw ka dɔgɔ gosi o den kɛra milliardaire ye jamana in kɔnɔ an b'o dɔn walahi n b'o dɔn o ye misali ye an baw aw ka sabali koyi aw ma sabali anw tɛ kɛ fɛn ye ka to tɔni minɛ mɔgɔw ka du kɔnɔ ka taa denw nabalo n'a ye o den kelen fila kɛra milliardaire ye jamana in kɔnɔ kuma ma ban Fasiriba ko wɔɔrɔ de bɛ na totɔ min olu fɛ yen yɛlɛma donna ko la Boubacar n'i ma muɲu n'i ma muɲu i tɛ tɔnɔ sɔrɔ dɛ a bɛ gɛlɛya Fasiriba ko a ko n'i ye furu lajɛ furu tɔnɔ ka ca a ko muso i b'i sigi furu tɔnɔ na n'o ye cɛ tɔnɔ ye n'i m'o sɔrɔ Ala barika la den tɔnɔ bɛ i b'o sɔrɔ Ala yɛrɛ b'a lawuli kama i tɛ cɛ tɔnɔ sɔrɔ dɛ i bɛ muɲu ni sɛgɛn min kɛ o jaabi de bɛ bɔ denw na o ye tiɲɛ ye n'e ma muɲu dun i tɛ fɛn sɔrɔ Boubacar ni maa min ma ɲɔ susu Ala ye e sen tɛ ɲɛɲɛ na o fɛn tɛ d'i ma ko o ye furu ye o tuma n'i ma den fɛnɛ tɔnɔ sɔrɔ i bɛ mɔden tɔnɔ sɔrɔ a ko furu la dilankolon tɛ yen Boubacar min kɔni ye furu ye k'a bɛ muɲu de kofɔ Fasiriba ko a ko k'ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka taa commune 1 tribunal la Fasiriba ko n'i y'a lajɛ furu 300 ani 52 Boubacar k'a daminɛ janvier kalo tile 3 san 2021 ka na bila ale ka sɛgɛsɛgɛli la n'o ye décembre daminɛ san 2021 ye a ko de sara commune 1 tribunal la furu 300 ani 52 o ye commune dɔrɔn ye ni 2021 kɔnɔ Fasiriba ko Boubacar k'a ye maaw ɲininka furusa la o tuma ko cɛman yira k'a fɔ ko furu sacogo ka ca a ko muso banna ka sabali mi pɛrɛ musow kunna dɔrɔn k'u b'u pɛrɛ i kunna a ko tigi fila tɛ gwa la a ko gwatigi ye kelen ye a ko n'i ye baton kɔnɔna lajɛ maa kelen de bɛ kurun nunjuru bɛ min bolo n'o y'a bila ka taa yɔrɔ min na a bɛ yen o tuma ko gwa kɔnɔ ko gwatigi de ye ɲɛma ye ko muso kan ka ta gwatigi ka dabada ma nka muso ko gwatigi mana fɔ kelen olu yɛrɛ b'a fɔ ko fila Fasiriba ko a ko ye furu sakun dɔ ye a ko min ye fanɛni banɛni ye Boubacar o tuma ko nɛni bɛ furu kɔnɔ nka fanɛni banɛni o ma fɔ furu kɔnɔ nka nɛni dɔw bɛ yen Boubacar o tuma ko fana bɛ furu sa Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ka dɛsɛ ka muso balo ka dɛsɛ ka muso fɛrɛ bɔ Boubacar walima min kɔni ye furu kɛ sisan ni gɛlɛya y'a sɔrɔ kulusijala kunda Boubacar ko fana ye furu sakun ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Boubacar n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni muso ka laɲini caman bɛ yen min se tɛ cɛ ye wajibi ko fo cɛ k'o ɲini k'o di o tuma ni cɛ ma se k'o sɔrɔ ko muso fana b'a k'a ma s'o bɛɛ la Fasiriba ko a ko furusa minnu kɛra commune tribunal la o tuma k'u y'a yira k'a fɔ ko furusa baara bɛ kɛ huis clos la o de ye cɛ kelen muso kelen ale ni kiiritigɛlaw ye Boubacar k'u bɛ taa ɲɔgɔn ye ko n'o tɛ ko furusa kan ka bɔ huis clos la k'a kɛ n bɛɛ da yɛrɛ ka paratatata sali ka fa jama na
bɛɛ k'i ka furusa kun ɲɛfɔ cɛ k'a fɔ ne bɛ fɛ ka muso furusa nin kama muso fana k'a fɔ ne bɛ fɛ ka n cɛ bila nin kama o kuma ko n'o kɛra dɛ ko belebele bɛ bɔ furusa la a ka bɔ wikilo la kɔni parce que b'a ko Bubakari Tarawele min kɔni an ka jamana in ye ko furusa bɛ jamana in kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ ko musow k'a lajɛ balakaw k'a lajɛ u ka furu ɲɛfɔ denmisɛnw ye u ka denmisɛnw kalan o kuma ko faw fana k'a lajɛ u ka denmisɛnw kalan furu sariya la o kuma min ye cɛ ni muso a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyer min kɔnɔna la dɛ foyer in dabɔra min kama ko ɲɛfɔ denmisɛnw ye denmisɛnw t'a kɛcogo dɔn Bubakari o kuma furusa fana dɔ fana bɛ yen n'o ye k'i min k'i bɔ i ja kɔrɔ o kuma waati bɛ ne kɔrɔ k'o fana ye furusa lahala dɔ ye o bɛ dilan kɔni bololankolonya ka muso ci k'a bana k'a ɲɛ kelen ci k'a bolo kelen kari ko bɛɛ de bɛ se ka furusa Fasiriba ko Bubakari Tarawele ko a barata muso caman fana bɛ olu ko i kelen ni kelen n'i taara n'i ye foroba du kɔnɔ dɔrɔn ne bɛ n furusa o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ an t'o fɔ k'o ja maa si la o tɛ ɲɛ mɔgɔtigi n'a fɔra ko mɔgɔtigi bɛna bɔ nɔfɛ e de b'i kanto mɔgɔtigi ma ko i bɛ taa n bila n kelen ni kelen o tuma e b'a ye waati min na a bɔla sana ka cun wa ko dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i bɔra olu nɔfɛ u bɛ ɲininka k'i fa bɛ yan i ba bɛ yan n'olu bɛ yen dɔrɔn ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka kuma ka ca olu t'a ma ko n tɛ taa kuma camanba in na n'i bɔra caman nɔfɛ n'a fɔra ko sɛgɛ cɛ dɔrɔn ka sɛgɛ ta koyi balimaw ka sɛgɛ bɛ fara a kan buranw ka sɛgɛ bɛ fara a kan maa wɛrɛw ka sɛgɛ bɛ o bɛɛ fara a kan o bɛɛ de bɛ kɛ barika ye ka don i den na ni fa bɛ ba bɛ muso bɛ taa mun kama i ka fa ladon ka ba ladon e yɛrɛ b'i kanto ko n'olu bɛ k'e sen t'a la e furukɛla don u k'a lajɛ koyi n'o tɛ furu in bilama a kɛra furu fara ye dɛ ni jan tɛ poli don n'i ma jan kɛ diɲɛ don o don e na kɛ dɔ ka so tanti kura ye wa nin ye bi ye sini ma o bɛna laban cogo di commune dɔrɔn kɔnɔ 2021 furu 352 o de sara awa Bamakɔ bɛɛ kari tɛmɛlen furu 300 olu de sirila an kɛ Ala k'an sabu ɲa kunnafoni filɛ an ye min bɔ observatoire kɔnɔ o de y'a to ni dɔw bɔra a la u tɛ don a la tugun an bɛ bago ma han olu bɛ to ganaya la u bɛ to cɛgɛnaya la o tɛ foyi ta n'i ye furuko kuma f'u ye aw bɛ kɛlɛ kana nin fɔ n bilen dɛ n'o tɛ n tɛgɛ bɛ si mɔ dɛ a bɔra min na a b'o si dɔn hali an minnu filɛ kɛ n'an kun y'a sugu dɔn e ko an kun bɛ don a la wa i fana yan b'i deli Ala ko k'an ka furu kɛ an b'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la koyi n'o tɛ an tɛ don a la b'i deli an tɛ nima tɔɔrɔ fɛ i dusu da cɛw de bɛ sabali bi i tɛgɛ don Bɔtɛ ne ye furusako kuma bila ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin o ye o de ye n'o Usumani Dawu ye Usumani Dawu ko min ye kɛlɛ tɛgɛrɛ ye Yawuru bɛ kungo Sadi président Dr Umaru Mariko a ka ka wele ka ni a jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ e k'o bolodan tɛ ka bila janvier kalo nata san 2022 o tile 4 na wa n'i y'a ta k'a lajɛ mandat de dépôt o dara Dr Umaru Mariko kan kabi décembre kalo tile 7 san 2021 n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fɛn minnu kɔni t'an bɛ k'o kɛ jalaki ye ka ɲɛsin a ma o de ye ko kɔrɔ kuma dɔw bɔla da kɔnɔ ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye nɛnnikisɛ bile o min kɔni sariya kɛn bɛ k'o kɔn kosɛbɛ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kɔrɔfɔ in fana n'i ye nɛnni in da k'a lajɛ nɛnni in k'a polokotola maa min bolo o de ye Bubakari Kamara ye min n'o bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛ ye kumaso dɔ la n'o ye radio Kayira ye wa o fana ye a sɔrɔ ka fɛlɛw sɔrɔ maa min n'o y'a sɔrɔ k'a jɛnsɛn réseaux sociaux sanfɛ ni nin maa saba bɛɛ lajɛlen minɛn bɛ ka taa o lasago kasoba kɔnɔna na o de ye Bubakari Sumaworo ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buba Fanɛ ni maa ninnu kɔni ka fara Dr Umaru Mariko kan o kɔni ka weleli ka o kɔrɔfɔ in da u tulo kan bawo min y'u ka journaliste donbaw ye n'o y'u ka avocat ye olu y'a laɲini k'a fɔ min ye fiɲɛ bila sanga o ka di u ma n'o ye liberté provisoire ye waasa a ko a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye tribunal kɔni bɛ na a bɛ n'o ko de ta ni ka a jateminɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 4 nata ye san 2022 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min yalima juge bɛna sɔn journal donnaw ka nin kɔrɔfɔ ma wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nka ko mana tigɛ da o da la min ye o de ye a ko k'a na fasiri kura fana kɛ o ko kan min Umaru Mariko a bɛ bila janvier kalo nata tile 4 walima a tɛ bila walima a kun fɔra k'a ka kiiri kan ka boloda ka bila février kalo nata tile hakɛ min na ko yalima a bɛna to o de la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na o de ye a ka fasiri
wari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔɔni an bɛ taa studio tamani fan fɛ sabu min ye assise national bɛ sen na radio jɛgɛfɔ ni studio tamani wari an bɛ bolo di ɲɔgɔnmaya baara mun na o tuma nɛgɛw fiɲɛ tulukala bɛna munumunu o tuma min ye nɛgɛtigi ye sa yala a bɛ fiɲɛ tulukala munumunu wari an bɛ foli ani ta ni ka deuxième addition sɛgɛrɛ n'o ye masigi mairie deuxième addition Burulayi Sidibe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o tuma Burulayi Dumbuya ale bɛ BDM AP2 la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o tuma min ye Dankɔrɔba n'o ye chef escadron Lasine Tamba Keta an b'a fɔ a bɛ Marakusigi la waati la Ɲare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Zeniti R ɲɛmaaba don o tuma Dankɔrɔba n'o ye Kabala Mali Batuguna Jakite an b'a fɔ ka fara transitaire Ali Kumaka o tuma waati sera an bɛ taa studio tamani fɛ yen a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ